Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allô les abonnés, aw ka kɛnɛ aw ni juma juma ala ka juma wɛrɛ yir'an na ala ka kalo ni timiya d'an ma masha Allah. Aw ka karamɔgɔ cɛ le tuguni maître Badara Ali Badini di sabari kaɲi. Ayiwa n bɔni filɛ ni tabdili ye caman b'a fɔra ko tabdili ko ti tiɲɛ ye dɔw ko tiɲɛ no dɔw ko nkalon no k'a yɛrɛ ti kɛ baasi tɛ a filɛ nin aw ɲɛkɔrɔ n bɛ k'o de fɔ a ye tuma bɛɛ an tɛ se ka ala tɔgɔ bɛɛ le di YouTube sanfɛ hali sɔgɔma n'an bɔra ka ala tɔgɔ dɔ d'aw ma sisan min ye kunfaya kunu ni nafolo sɔrɔ yɔrɔ la ka nafolo sɔrɔ kalo kelen kɔnɔ ɲa tugun n'a yɛrɛ san kelen kɔnɔna na ka kɛ nafolotigi ye n y'o tɔgɔ d'aw ma munna ma foyi dɔgɔ a la mais dɔw le bɛ an tɛ se k'o di diɲɛ ma ten dɛ a tɛ se ka ɲa an m'a fɔ aw ka na an b'a feere aw ma mais groupe b'an fɛ a' ye t'a ye an bɛ gundo dɔw d'aw ma min tɛ se ka di diɲɛ bɛɛ ma mais aw minnu bɛ groupe kan a ka ca ala fɛ a b'u sɔrɔ dɔnni min bɛ fɛ k'a fɔ aw ye o de ye nin ye ka se ka yɛlɛ groupe sanfɛ n bɛna numéro bila aw bɛ se ka taa yɛlɛ ni numéro min ye tɔgɔ sɛbɛn sɔngɔ ye darisi 1020 de ye kabini kelen an k'u fɔ ɲɔgɔn ye connection ni gansan tɛ wa mɔgɔ dɔw de bɛ bureau sanfɛ groupe sanfɛ n'o bɛ baara kɛra aw ye olu ka kan ni nisɔndiya de ye sanga ni wagati bɛɛ o kosɔn tɔgɔ sɛbɛn sɔngɔ ye darisi 1020 wa kalo bɛɛ darisi 460 mais lɔnni bulonda lo kalan de bɛ k'a kɔnɔ wa ala tɔgɔ bɛ tila sanga ni wagati bɛɛ aw ni ce aw kana ɲina a ye abonné n'aw abonné na a kana ɲina a ye notification like pour que n'an ye video bila a b'a sɔrɔ a kana ɲina a y'a partager walasa an balimaw bɛɛ lajɛlen minnu t'a kalama u ka se ka bɔ nin ko in kalama k'u yɛrɛ nafa n'a hɛrɛw ye n b'a fɔ aw ma assalamu alaikum.